N b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn. Aw ni ce aw ka fasojɔ la, ka barika da aw ye. Ni nin tɛ yen, foyi tɛ yen. An bɛ kɛlɛ min na, an b'a la aw de ye. Jamana in, a bɛ jɔ. Jamana in bɛ jɔ. Yanni n ka taa n'a ye fɔlɔ, n bɛ n kɔrɔkɛba fo, Mohamed Ali Bathily. A y'a fo. Ale ni Jawara, olu y'an wele de an ka far'u kan. Rajal bɛ yan, Korotumu den bɛ yan. K'a ba ka n'a diyara. Maliyɛnw, ne delila ka nin fɔ n ko a mɛnna, n ko yala an bɛ yen wa? A don maaw ye n nɛni. N b'a dɔn n ko nin don bɛ se. Mali de ye sabanan ye ko sanu na, coton na Mali ye premier ye, bagan na CEDEAO la Mali ye deuxième après le Nigeria, ɲɔ la Mali de ye premier. Mais mun de ye danga b'an kɔ, o de kan ka fɔ. Dunnikɛla de barika bonyala ni min tɛ fɛn kɛ. A baraji. A baraji. Ne delila ka nin fɔ aw ye, n bɛ segin a la. Ala yɛlɛ sanfɛ, Ala yɛlɛ sanfɛ. Bɛɛ bɛ kan ka min tɔgɔ fɔ bi, san 32 saya kɔfɛ, maaw bɛ kan k'a tɔgɔ fɔ, l'homme du 21 décembre 1949 à Yako, Joseph den, Marguerite den, Philippe fa, Auguste fa, Mariam Sankara cɛ, saya kɔfɛ a tɔgɔ bɛ kan ka mun fɔ? Kɛwale ni jiko. Ni jiko tɛ yen, foyi tɛ yen. Ne ye layidu ta aw ɲɛna yan nin kɛnɛ kelen in kan yan. N'aw y'a mɛn don o don ko Bubula ye faama ka wari dun, o don sanpɛrɛn k'an kun ci po. N'aw y'a mɛn don o don ko parti politique bɛ Mali kɔnɔ min ka dɔrɔmɛ donna ne kɔnɔ, Ala kana n bɔ yen a ka sankaba jigin kan tugun. Miniti 5 de bɛ n bolo parce que aw mɛnna tile kɔrɔ, sinon a kuma caman bɛ n kɔnɔ. An bɛ justice soutenir. Mali tɛ dɛ, Kasoke tɛ, an bɛ justice de soutenir. N'an m'a soutenir, waraw b'a dun. Bathily bɛ yen tuma min, nin de tun y'a jɛ. Mali bɛ kan ka fantanw de ka baara kɛ. Moi, en tant que commandant en chef des forces armées du Mali, o de la an bɛ nin lutte la fo justice ka segin maliyɛnw bolo de. An ye nin fɔ a mɛnna. Ee, e bɛ karisa contre la, ee, a filɛ yan, ee, a bɛ tan, ee, zonzanni y'a kusu, ee, a bɛ a wolola mun na ka maaw nɛgɛn dɔrɔn? Sisan an filɛ dingɛ kɔnɔ. Donc ne tɛ janya, 5 minutes de b'an bolo k'aw fo. Hali n'aw tun ye n jɔlen, o bɛ n bɔ. Ala k'aw wasa. An bɛ min na dunan kɔnɔ, Ala k'o d'an ma. An bɛ Masi yɛrɛ fo. Diyara n ye. U y'a fɔ an ye yɔrɔ min ko n k'a fɔ a ka patron, n y'a wele, a ko Bubula, n'i ye fɛn bɛɛ fɔ, o de don. O ye n fa, o ye n fa. Donc k'aw fo, Ala ka barika don aw la. Aw kana jɔrɔ ne la, ne bɛ san 62. N'i y'o sɔrɔ ka ban, bonisi de b'i ye, sinon a ko bɛɛ bɛ se ka kɛ don o don. Mais n t'aw janfa fo n ka sa don min. A ye tigɛrɛ fɔ Bubula. A tun bɛ nin kan. Merci.